Sibiri décembre kalo tile 14 san 2024 stade Modibo Keita piscine na Bamakɔ compétition populaire ɲɔgɔndan belebele nɔni bunagun kan nɔnikɛla mɔgɔ 120 de y'u niyɔrɔ t'a la cɛ 81 muso 39 Mamadu Fofana ale de ye cɛw ka jɔnjɔn ta nisɔndiyako belebele a fan fɛ protection civile nɔnikɛla don an k'a lamɛn. Bɛɛ bɛ n ye bɛɛ bɛ n dɔn mɔgɔ bɛ kule ni n tɔgɔ ye o bɛɛ nisɔndiya dɔ de ye ne ma et puis mɔgɔ min bɛ na n lajɛ o bɛ n ye natation na o b'a ye bon kuma bɛɛ samedi ni compétition bɛ n ka kɛnɛ bon n bɛ profiter k'a fɔ ɲɛna natation y'an ka fura fɔlɔ-fɔlɔ de ye bon n'an bɛ natation kɛ a ma se an ka taa dɔgɔtɔrɔso la déjà c'est l'un des sports les plus complets a bɛ farikolo bɛɛ travailler bon n'a Ala ma baasi kɛ kɔni i bɛ mɛn k'a sɔrɔ i ma se dɔgɔtɔrɔso la. Nafa bɛ nɔni na. Nafaba de bɛ nɔni na parce que n'i y'an ka jamana yɛrɛ situation ta k'a lajɛ an ka inondation ni fɛn min kɛra kɔsannin na bon natation nafa bɛ ye depuis o yɔrɔ la. Jizo caman yera. Jizo caman yela an ka communauté la surtout an ka commune ninnu kɔnɔna la bon noyade kɛra mais an b'a deli Ala kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ mais n'a y'a sɔrɔ denmisɛnninw ka mɔgɔw sera ka denmisɛnninw bila ka na natation na k'o degi ji la a ka ca Ala fɛ o bɛ dɔgɔya wa a ka ca Ala fɛ fana a bɛ ban. Umu Sankafe ale de ye musow ka jɔnjɔn ta a b'a ka gundo fɔ an ye an k'a lamɛn. Ne ye entraînement kɛ très bien ka se sɔrɔ n tɔw sanfɛ parce que kɔrɔlen kun ye deuxième de mais sisan n ye premier ye a diyara n ye kojugu. Ɔ nɔni yɛrɛ mun y'a diya i ye natation mun y'a diya i ye. A diyara ne ye parce que kɔrɔlen an bɛ don ji la an bɛ nɔni kɛ baji la ne fana y'a ye a ka di ne kojugu ne fana donna la. A ne fana donna la a diyara ne ye kojugu ne fana ko n b'a kɛ. Nafa dɔ bɛ nɔnɔ yɛrɛ bolo nafa jumɛn b'a la. Ne ye nafa sɔrɔ a la parce que a bɛ mɔgɔ farikolo kɛnɛya yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ kojugu yɛrɛ ne bɛ nafa min sɔrɔ a parce que a bɛ n kɛnɛya fɛn bɛɛ ti bana ti o fɛn ninnu sɔrɔ a la. E si bɛ san joli la. San 18. E bɛ ekɔli la ɔ e ye mun fɔ i tɔɲɔgɔnw ɲɛna minnu bɛ ekɔli la musomaninw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna. Ne kɔni bɛ min fɔ n tɔɲɔgɔn ɲɛna kɔni u ka na an ka nɔni kɛ parce que a ka ɲi mɔgɔ ma kojugu i t'i sɛgɛn i n'a fɔ i bɛ entraînement tɔw la i bɛ sɛgɛn min sɔrɔ a la i t'o sɔrɔ nɔni na wa. Mali wolomasiri taba bɛ ka kan ka nɔni dege Mamuru Buware Mali nɔni fédération ɲɛmaa ka fɔ la. N'i kɔrɔbayala y'a dɔn i tɛna fɔ k'i bɛna balontan kɔni kɛ a bɛ gɛlɛya i ma n'i kɔrɔbayala discipline caman bɛ i tɛ se k'a kɛ or nɔni i bɛ se k'a kɛ k'a daminɛ san 5 fo ka taa san 100 na i b'a kɛ n'a kɛ de a n'i tɛ se i bɛna dege hakili man kan ka sɔn min ma o ye ka Mali fini don k'a sɔrɔ e tɛ se nɔni na n'i y'a don na nɔni dege ɔ an kɔni y'o taamasiyɛn bi ka d'a kan club mun bɛ yen n'o ye masirifini tabaw ye a ka ca la chaque fois n'an taara compétition la olu de bɛ jɔnjɔn ta USFAS sen b'o la polisi sen b'o la protection civile sen b'o la. Jɔnjɔn dira seba tɔw ma VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don.